Ya Rabbil alamin. Bamanandre. Korobro bona fala. Mbafo ini wati. Korbashiti la. Bamananga on te foroba kan yo so. Bamananga ni de. Ambafo bamananga sino bamananga de. Na kare faso den kan de. Bana ke jamana kan. Akare jamana kan de. Aba nyina ka ke de akare jamana kan de za. Parce que ni bamananga bu nyoye za fo ni ba fa ko kuma jamana fo ko ta nyoye parce que bebu ko kame. Bebi kan me. Donc akare foroba za. Fo ni munu ma yala kusube doni. Ina fo moti mala yoro do be. Bamananga timme kusube. Itara koronfela yoro do fanana bamananga memma ga dogo yukusu note hali mali duguba be kono bi bamananga me ay mina kuma kande boyeza ne tara sikaso dugu kono ni bamananga me ngo kuma ni deseno fo dugu ko eseno fo dugu te fo ba sikaso kana de ni ba feke fo ita to ni nula awi ta fo to don sikaso dugu ba capital la fa bala bamananga ne bo ni tara kai so ninge kanto fo dugu kai na dugu kono bamananga ne bo bamananga ne bo voilà donc wasa ga saga yoro soro mununti bamananga me fi ka ta fo tugu dawla voilà tugu da do kono be marado kono nyafoti moti ani korovlan yoro do be ni tara en fait moti yara bisa moti yara ni mal dugu to be shi de mashi masigi moti munte kandurume flakane ke dogono kan ni sigira moti jagua duro ibi ke kan anche adogara we kan sabe bome bamanaka ibome ibi flakame ibi korokame ibi bozokame jagua après kadoka aduruni ni duruni be fodu gelemo ni e kado ye moti abi flakame abi bamanaka ni e korobore abi flakame abi bozokame abi bamanaka ni moti koni ale ni ngondu c'est le centre comme on a dit c'est le centre du Mali o Mali chamanchado sinon mo misigira moti akal dogo kansa bakona bo fo ali sikatala o chen ka frère ka kanga ibi kamera fona me kamunu me maga chan mo boga chan o de Mali jaay boni nana ba mo ko fana jago ibi kan flame o ya dogo era sinon am sabo fo am to kan fo ne be korba kan fo bamananga ya dage e bo chokola bamananga ko mi ka kando ina na dara kay bo fo donc ni bi bamako fana jago ya ajara ma kan flago ni bomé e kan go me voilà wasa siga no e ka to dunkan ali bamananga ni tara ko le ba dafani kan sabana o to babu kay o che voilà ma fo bismillah o jaraye ma fe ko mu fo ko ala bi se ko la kulu ne tara yoro dola no ne ko be yoro ni kelen kare ko lengon e jurta do ne asoro do bi konyola ne asoro do bi dengundi la ne asoro do bi sayala kare lengon ngo ji ala bi se ko la de achites ka dabla chié ayo kuma fleni bulo ngo parce que anga tabulu la koyoti dabla saye hera bakuru bala hera ti dabla karakelo no ni sababu be karakelo ngo ala bise ko la yawo afle doke eloko doke here ani doko bone wati kele karakele yoro kele yawo nama kele hakli drobi ni montonyo awi wonto nama kele hakli sabula hera tanakara munu fe nulu ma famu numa mo ya tabulu famu ba fo ko munu mi konyola wala demundi la uma ukasa ya jate nyana je sugu do nyaga sugu do be no nama ya ko bani kera olu kono mi saka bala ndaro no ko olu bala note no ya musique bola wala ko si nyon tanyando parce que ba fili ni fembe kera wati minna mo yera bi nyaga ko kule ko amboro ko kasa ya kera sokono ka soro fembe siglendo ka ba no we nyana ya ka soro mo yera bi konyo keni muso do kono gana fulila du mun noro la saye kerola nyana ja boala nyana ja no boala biketini voilà wa ka chugode nyana ja bi boala ka toto jama faranyo ndronye bon wala bi se kola de ala bi se kola donc ale de bi se ninke ale de bi se dobo kana dobo kata do re fana be furula donc ni adamade ya tabia basa baye minu nafaka bu kusube tubarakallah sabula ni ibina ibita o jagwa ni fana be jien kona ibi furuke voilà nunu njoro ka bu kusube adamade la ablay ayo bismillah
ayiwa bi kalo tile 21 marsi kalo samba fila ni 22 fasiribaw kɔni sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la bilen tubaarikala an b'a daminɛ le républicain olu kɛmɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Adam Cham ma ale min fatura ni ɲinan ye a san 1 ye o kɛmɛ ka ko jɔn kun ye Adam Cham ye ani a kun bɛ baara minnu kɛ fasirili hukumu kɔnɔ a kun to a laseli minnu kɛ k'olu bila hukumu i n'a fɔ janjo i n'a fɔ de quoi je me mêle o kun y'a ka laseliw tɔgɔw ye ani jumado laseli a kun bɛ olu minnu kɛ o kɛmɛ ka olu bila u ka gafe sanfɛ waasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Adam Cham ma kunnafonidila ba kun don kɛlɛn b'a jɛ dɛ waati min a bɛ fatura k'a sɔrɔ ale kunnafoni di ɲɛmaa ye a ka ɲɛmaa ba ka sogo la Kuluba awɔ a kɛra ten an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ Adam Cham la waati dɔw la a tun bɛ taa Afiriki kabila fana ka taa kunnafoni baro kɛ ka mɔgɔw kunnafoni awɔ mɔgɔ kun don min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunnafoni di ko sira kan ala k'i nala ka dayɔrɔ suma amina ala kan taa jɛnya amina k'a fɔ a ti kɛ o fɛnɛ kelen ye dɛ aya fo ko ala kana janya amina ya rabbi nka ala kan kisi ma bon ala kan kisi fo saya kɛ kɛnɛ minnu kan olu kɔni ye jigitigɛ sayaw ye ani funangɛni sayaw ala kan kisi o la ala kan kisi olu ma nka a bɛ fɔ de ko ala kan ni saya cɛ janya gafe mun to bɛ l'alternance ko yɛlɛma an bɛ yɛlɛma sira kan ayiwa a laɲini kɛlen don M5 RFP maakulu gɛlɛn dɔw bɛ yen i n'a fɔ Cheikh Umar Sissoco i n'a fɔ Mohamed Ali Bachili Modibo Sidibe Madame Si Kadiatou Konoma Sidibe Aliou Sangare o ko olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko fo Choguel ka bɔ fanga ɲɛmɔgɔya la a bila dan o kɛmɛ ka u ka wulikajɔ dɔw gulon o la abla min yɛrɛ fana tali kɛ sunkalo hukumu kɔnɔna na ani CEDEAO ka ɲakiliw abla nani ko bolofɛnw sɔngɔ bɛrɛ bɛn ni adamadenw ma o ko kɔni ye gɛlɛya kura ye cɛmancɛ fanga kan ka ɲɛsin min wulili ma o ko CNPM gɛlɛya ko a seginna ka damina tuguni ko yala ko jaje di Amadou Sangare bala ka sira mun de ɲɛ o ɲininkali tɔmɔ fana bɛ yen nɔ logement sociaux a jirala k'a fɔ ko a di cogo la ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ ko sɛgɛsɛgɛli ninnu jaabi bɛna bɔ kuma jumɛn u ko teliya le sɔrɔ n'a y'a fɔ bamanankan na o ye ɲɛta an bɛ ɲɛta sira la ayiwa hali ni ɲɛta tɛ nin san nka ko Mali kɔni seginna k'a ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ kɔɔri sɛnɛ hukumu kɔnɔna na o ko o ɲɛnajɛw kɛra Kucala Mamadu Njaye ala jira k'a fɔ ko Bakarijan kɔni ye kunnawolo ni dusukɔsi sababuba ye baarawulikaw bɛɛ lajɛlen bolo bi camancɛ fanga bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na ko duwawu don dɔw kɛra Miɲankala ani bato dɔw CEDEAO ni Mali cɛ jɛɲɔgɔnya sira tɛra ko sigi ka fɔ bɛɛ sira ɲuman kan a bila yan dan Eso y'a fɔ est-ce que y'a fɔ est-ce que vous sera ɲuman o tɛ sira ɲuman na dɛ communiqué bɔra sɔrɔ ko ma bɛn wa fɔ sira ɲuman o ko sira ɲuman ye jumɛn bon an ma bɛn o ye sira ɲuman ye bon ne hakili la mɔgɔw bon n t'a dɔn ni mɔgɔw ye communiqué in faamu cogo min na a bɛ n'a fɔ CEDEAO ka sɔrɔnɔdonba min nana an ye min fɔ kalo 24 o y'an ka fɔlen laban de ye ko CEDEAO ka sɔrɔnɔdonba band'o ma ale de fana ye ciden ye o ale de bɛ taa o naani fila ye o ko 12 après aw ko 30 kalo 30 mo bɛn ko o ti bɛ mɔgɔw ko kalo 24 ko bon 24 ka ca an ka kɛ 16 ye kalo 16 an fana mɔgɔw ko ka dɔgɔ donc ma bɛn o de la donc ciden sigira ciden mi segin sa ka taa ɲɛfɔli de kɛ ou bien hakili la o de ye ko in kuma de ye ni ciden segira sa ka taa ɲɛfɔli kɛ tubarikala ni jamana ɲɛmɔgɔw fana na hakilila falenfalenw fana k'a ko kan ni sera kura min kan ka taa olu tɛna sɔrɔ ka kuma o su ɲɛna kɔni n'u ma bɛn a la u kɔni surunya ɲɔgɔn na ani 24 kalo 8 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka fila bila an k'an bɛn bɛɛ ka fila an bila kɛ naani bila sa a fila a ta ye kalo 20 ye dɔrɔn ayiwa a banna ninnu fana kalo 4 bɔ i y'a faamu fila kɛ ni ye fila bila ni ye fila bila a ye 4 bɔ a la a bɛ kɛ 20 ye e ka jate minɛ yɛrɛ an kɔni ne b'o de f'u ye sisan nka a bɛ n'a fɔ ciden fana ma kɛ cogo o cogo ciden de don siga t'o la mɔgɔw fana k'o faamu parce que Goodluck ye ciden de ye ale bɛ cikan mun ye a tɛ se ka b'o kɔnɔ ni cikan wɛrɛ ma don a la mɔgɔw k'a faamu ala k'u kan bɛn joona dɔrɔn
a kɔni yɔrɔ ma jan bilen. L'indicateur de nouveau. Ko a fɔra ko dɔ farala sira kan taamaw wari sarata kan jamanadenw fɛ. Dɔ ma fara essence kan. Ko CMTR ɲɛmɔgɔba ale y'a jira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye. Ayiwa d'accord. Kɔfɛ sa ko CEDEAO. O kan bɛ ɲɔgɔn ye bi. Yɔrɔ. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ CEDEAO kuma don CEDEAO fana ka ciden ka jaabi kan ko kalo 24 min fɔra. Ko a banna o ma. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ M5RFP ko kuluba 2 bɛ yen nɔ minnu kɛmɛ k'u k'a da ɲɔgɔn kɔ a la. O k'a kɔni bɛ ka kɛ mankan ye u ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ kɛra fɛgɛma yɔrɔ la. O ye tiɲɛ ye. E ko kulu gɛlɛn. Bamananw ko kolo tɛ gɛlɛn olu ma. O ye tiɲɛ ye. Bamanankan don. Olu kɔni kolo ma kɛ cogo o cogo ale bɛ fɛɛrɛ k'a la. Ayiwa. Ko l'Américain jamana ye boloci fura coronavirus hukumu kɔnɔna na. O 1,600 ani 20 jate di Mali jamana ma dɛmɛ ye. Tubarikala. L'indépendant. A kɛmɛ ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition. Olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ni kalo in tile 25 tɛmɛna k'u tɛna cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw la ko dɔn tun. O ko nka ko yala k'u bɛ sɔn ka yɛlɛma don u ka taabolo la ni ko dɔw kɛra wa. O ɲininkali tɔ min fana bɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ mɔgɔ ta mobili dɔ bisi dɔ. O ko mugujugu pɛrɛnda dɔ kɔni kɛra ka gɛlɛya lase olu pɛrɛnna ni olu ye. Ko maa 6 ni tora ko dafɛ ko maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni jogina ko senfɛ Abiladan. O tɛ ɲuman ye. Le Malien. A y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Yunusa Diko ko a y'a jira k'a fɔ ale kɔni ye a ka ɲɛnɛmaya fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛsin kalanko ma. A kɛra AMSI mɔgɔw olu kɛlen ka a ka waleɲuman dɔw dɔn kalanko siratigɛ kan. RFI ni France 24 datuguli Mali kɔnɔ ko Agi Buare n'o ye CNDH ɲɛmɔgɔba ye a jira k'a fɔ ko hakɛ dɔ fana bɛ jamanadenw bolo n'o ye kunnafoni sɔrɔli ye ko dangana kari kɛ o la fiyewu. Kuluba ko CEDEAO ka sɔrɔnadonma kunbɛnna cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta fɛ. Min tali kɛ ko dankari b'a la ka kɛ kosɛbɛ sisan bamanciw la ka kɛ ni le Malien ka ɲɛfɔli dɔw y'a bila ye. Les Échos ka fɔli ye jumɛn ye? Écho y'a jira k'a fɔ ko Sima kɔni t'a la ka ye yɛrɛ. Ko kɔni n'a yɛrɛ fana n tɛ sansɔngɔba kan. Ko kɔni ye haminakoba ye bi. Sima ko kɔni a kɛmɛ sababu ni maa caman bɛ ka so baara jɔ fɔlɔ. An tɛ segin bɔgɔ ma. O ye tiɲɛ an laban segin cɛkɔrɔ ma. Kojugu tɛ nka ma. O an ka segin birikibilen ma. Birikibilenni o fana bɛ se ka kɛ o. O yɛrɛ ka ɲi kosɛbɛ a tɛ kalaya tigɛ dɔwɛrɛ ye. Ko logement sociaux diliko hukumu kɔnɔna na. Ko maa minnu ni deuxième tranche tako 2 dira olu ma. Ni a sara ka bɔ a ma k'u ye lajɛrɛ dɔ kɛ Abiladan. O ye jɔ ye. Awɔ. Ni mun jɔ k'u jɔ. U bɛ taa o y'o fɛ. O ye tiɲɛ dɛ. Le challenger. Ayiwa challenger fana sɛmɛntiya k'a fɔ ko kɔɔri cuala don kɔni ko sɛnɛkɛlaw ye tasi bila kɛrɛnkɛrɛn kɛ ka ɲɛsin Colonel Assimi Goïta ma. Tubarikala. Ni Nango Dambele ale min ye u ka ɲɛmaa fana ye. Ayiwa. Min tali kɛ cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition. U y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali kura kɔni tɛna se ka kɛ yɛrɛ mandiya kumaw ani ka fɛn dɔw fɔ minnu tɛ tiɲɛ ye ni a b'a dɔn k'a fɔ tɔ ka di malidenw jamanadenw hali ni tiɲɛ tɛ n'o ye purubagani ye o ko olu fɔli ani yɛrɛ mandiya ko tɛna se ka kɛ sababu ye k'a to Mali kura ka se ka jɔ. Cheikh Bougadari Traoré kari ɲɛmɔgɔba don ala ka hinɛ Musa Traoré la o denkɛ don ko a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko an tɛna na cogoya foyi di Mali jugu ma u ka se ka dangari kɛ Mali la ka Mali tila 2 ye Ablaye. N'i ye sɔgɔmada n'a kunnafoni teli kumaba dɔw ye. An b'a kuncɛ n'o ye. Awɔ an b'a kuncɛ. An ka Mali jamanaba don. O ye tiɲɛ ye. 21 mars 1995. Maka. U ka imamba. Mun bɛ yɛrɛ Maka misiriba yɛrɛ seli. Ale y'a siyɛn 2 ta ka na ko a bɛna an ka jamana banni lajɛ. Ko a bɛna tagama kɛ. Tile dɔgɔkun 2. O tɛ kalo tilancɛ wa. K'o kɛ an ka jamana la. A nana Mali la yan. Bamako yan. Le 21 mars 1995. Ale tɔgɔ Mohamed Abdallah Al-Zubayi. A taara Mopti.
ay do ke atara tumbutu ay doni ke atara gawo ko doni ke atara yoro ay islam branyo kaka wajulu duma atlalola atara anga ku desert la kata aka chasse après segra Bamako a segra Maka donc a ko Mali ay Mali trome Mali kunfa bala aba feka na Mali la kayala Mali la ayo de ke dogo kunfla anga jamani kalide ayoro chama yala yoro nani Bamako mofti e tumbutu ani gawo kulo fana yoro ye mun to ka boko so Mali tar ku kono e fi islam lugulo a sero le fana a islam be fana mo ga kutuba duma Usara. Donc, on a demandé de Jamana Ganza, il faut me reprendre. Il y a une baraji. Allah ka don ra irana. Amin ya Rabbi. Ba. Kambe. Population du Mali, le mois sacré du Ramadan est à nos portes. Et à cette occasion, l'agence Influence organise Halal, la grande foire du Ramadan, du 29 mars au 10 avril au CCB, pour vous permettre de faire des courses à des prix de choc avec 100% de stockage, 100% de prix cassé, 100% de dachou. Halal, grand carrefour commercial, accueillera différents exposants de l'agroalimentaire, aux appareils électroménagers, gaz, ustensiles de cuisine, articles, cadeaux et paniers, jusqu'aux accessoires de prière. Et ce n'est pas tout. Il y aura également des séances de prière, des ruptures collectives de jeûne, des conférences de débat, prêche et apprentissage du Coran. Commerçants, venez vite écouler vos produits. Population malienne, venez acheter tous les produits dont vous aurez besoin pour accomplir Ramadan en toute sérénité. Sous le haut parrainage de Hassid Sherif Tidiane Haïdra. Infoline 73 08 10 10 73 08 11 11. L'agence Influence vous souhaite bon mois de Ramadan. Vos stations Oryx Énergie se transforment pour encore mieux vous servir. Oryx Énergie évolue et s'oriente vers une nouvelle dynamique, celle de la modernité, des innovations, des produits et services de haute qualité avec des équipes toujours plus engagées. Nous continuerons à vous servir des carburants de qualité, des lubrifiants Oryx et vous pourrez également profiter de nos nouvelles offres et services avec nos nouveaux shops Oasis, nos nouveaux services d'entretien rapide pour votre véhicule et bien plus encore. Oryx Powered by Africa. Wati duman keren-kereni timi mamba ou chaîne Canal Plus Udika. Aïe de plus en plus loin la dje. Au ka Canal Plus original farafina série kura. Ka damine tenendo février kalo kile mugani shegin. A boko follow wa a haute définition nama Canal Plus première kan. Dusuku kamiko. Action. Oni la ticket family sira chama au ba yere ye munu kono. De plus en plus loin. Au ka série kura épisode fla follow we di Canal Plus décoder tiki bema fufalaki. Aya uri abonné jona. Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info. 9h03, le flash avec Arona Tidianiba. Bonjour à tous, bienvenue dans ces premiers flashs de la matinée, toujours par des compromis entre le Mali et la communauté des États de l'Afrique de l'Ouest. Concernant un chronogramme pour la fin de la transition, le gouvernement du Mali, dans un communiqué, a annoncé proposer un délai de 24 mois au médiateur de la CEDEAO, ancien président du Nigeria, Goodluck Jonathan, qui était en visite ici au Mali du 18 au 20 mars. Une demande rejetée par des médiateurs. Le gouvernement regrette cette absence de compromis à ce stade des discussions. Les forces armées maliennes n'ont rien à cacher par rapport à la conduite des opérations sur le théâtre des opérations. Selon le chef d'état-major général de l'armée malienne, il estime qu'aucune ONG de défense des droits de l'homme, encore moins la presse, n'est passée le voir pour demander sa version par rapport aux accusations d'exaction. Fin de la première semaine des marques, une marque compétitive, un outil de conquête du marché. C'était le thème de ces rendez-vous des marques initiés par les centres maliens de promotion des propriétés intellectuelles, CEMAPI, et l'agence de communication Spirit, MACAN. La cérémonie de clôture s'est tenue samedi à Bamako. Scolarisation des filles vivant avec un handicap au cœur de la commémoration de la Journée internationale des droits des femmes de l'Association des communicateurs handicapés du Mali. La rencontre a eu lieu ce week-end au siège de l'Union malienne des aveugles. Cette célébration du 8 mars de l'ACHM vise à valoriser la communication faite par les personnes vivant avec un handicap.
La société civile de la région de Ségou s'agrandit avec la création de l'association pour le développement de Ségou. ADS Ségou est un mouvement associatif et apolitique. L'Assemblée constitutive de la jeune organisation s'est tenue ce week-end dans la cité des Balanzans. C'est tout pour ces flashs d'information à Lulanda. Merci de l'avoir présenté. Une excellente journée à toi, une très bonne semaine à tous les auditeurs. Tout à l'heure, après les pubs, je vais donner la console à Madame Sanogo Fatoufal qui va juste tenir compagnie à Madame Kouma. Il s'agit de Mayam Sanga Tomdala, la reine du riz, dans l'émission New Euro.